Ega mula. Alful tala. Ega fol juru benila. Fanta. Ega sabal bay. E dusu ka telefon ko jugu. E muso de. Muso dusu ma ta ka kala. Ne dusu kala raw. Asmalaw. Amu bi nyasira la. Ega mune bola. Jagoya anga kuma ɲɔgɔn fɛ. Wa jagoya fana an ka ɲɔgɔn bilasira. Ah, donc ere mo ko bilasira la. I ma fɔ k'i bɛ ko bɛɛ ɲɛɲini. Ni kelen nin tɛ ya. E bɛ nin ɲɛnabɔ ya. I tɛ k'a ɲɛɲini ya. I b'a ɲɛ sɔrɔ, n b'a ɲɛ d'i ma, ala tɛ ɲɛ. I m'a fɔ k'i bɛ ko bɛɛ ɲɛɲini ya. I bɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ. E ɲɔgɔn ko ɲɛnabɔla tɛ sigida in na. E de b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye. Ka mɔgɔw kɛ mɔgɔ lankolon ye. Ni kelen tɛ ya. E bɛ ɲɛnabɔ ya. A tɛ i n'a fɔ n bɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ. Nka i sigiɲɔgɔn n'i y'a ye a degunnen don a kan i k'a bilasira. Ne ko e yɛrɛ ta kun e ni ne bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la mun y'an kɛ sigiɲɔgɔnma ye i ka so bɛ yan fɛ n ka so bɛ yan fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun na han. Kana ɲinɛ ko ni ko o ko kɛla aw fɛ yen nɔ a bɛ s'anw ma wa ni ko o ko kɛla aw fɛ fɛnɛ mɔgɔ min bɛ se ka t'aw dɛmɛ baara la o ye anw fana de ye. A ba ɲuman kɛ mɔgɔ ɲɛnɛmaba in quartier in bɛɛ mɔgɔ ɲɛnɛmaba i dan sɔgɔ i ni e de m'a fɔ k'e de bɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ wa i b'a dɔn problème min bɛ ne da la. Ayi. Convocation de dira ne ma. E ko cogo di? Convocation e bɛ se k'o ɲɛnabɔ wa. Ayi dɛ ne tɛ se k'o kelen ɲɛnabɔ dɛ. Ba ɲuman kɛ e dun bɛ nin ɲɛnabɔ dɛ. Ne ba convocation ko fan fan ne sin t'a si la. E de bɛ bila ne ɲɛ sisan an bɛ taa nin convocation problème an bɛ taa régler. Ne y'aw de fɔ ne ta ye hakilina yɛrɛ de sinon convocation ko ne tɛ foyi dɔn fanga ko la. Ne ka ɲi. I bɛ na de an bɛ taa nin ɲɛnabɔ. Ayi i jɔ sa ne m'a f'i ye ko i bɛ na de an bɛ taa ɲɛnabɔ koyi e m'a fɔ k'e bɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ wa nin kelen nin tɛ yan e bɛ ɲɛnabɔ. Ne m'a f'i ye ko ne tɛ se convocation ko la. I bɛ se dɛ. I jɔ fɔlɔ ne ta ye ka hakilina de yir'i la i y'a mɛn. I mɛn n'i ka kalabanciya la i ɲɔgɔnna de ye i ko bɛɛ ɲɛnabɔla tɛ o. John, amala ko bɛ cogo di? A tɛ cogo la yɛrɛ dun. A yɛrɛ fama yɛrɛ. Ouais dɔn. I b'a kan. Baasi foyi tɛ n na. I nana a diyara n ye kojugu. I b'a dɔn n kamana gannen yɛrɛ de don. N dusukun jarabilen bɛ dennin dɔ la. N bɛ ka ko nasugu bɛɛ lajɛlen kɛ. N'a bɛ se ka ɲɛ ko la cogo min na a tɛ ka passe. Wagati dɔ la an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mais sisan an ka ko bɛ fila la. Ne ye hakilina dɔ de sɔrɔ n ko n b'a ɲɛf'i ɲɛna n'o y'a sɔrɔ n'i bɛ se ka n dɛmɛ o la. Problème t'a la n y'a faamuya nka e yɛrɛ fɛ an ka ko kɛ cogo di sisan sabula ni ko kuma cayara a nafa bɛ dɔgɔya. N'i y'a ye ne yɛrɛ y'i wele ne b'a dɔn i bɛ se ko caman na. N'i ye maa o maa bɔ a fagabaga bolo o tigilamɔgɔ tɛ se ka ɲinɛ i kɔ fo ka taga dugumakolo meleke. Ne tun bɛ fɛ i k'a ɲini de ka ko dɔ kɛ dennin in na donc ne b'aw to kɔnɔna la ne bɛna n yɛrɛ k'a sofɛbaga ye n'o y'a sɔrɔ n'an bɛ se ka taa n'a ye o sira fɛ. E b'a fɛ n ka faga de ou bien n k'a kɛ cogo di de? Ayi dɛ i bɛ muso min fɛ o duma kuma la i m'a faamuya. Nin dennin ka di ne ye ka tɛmɛ n yɛrɛbakun kan koyi. N b'a fɛ dɔrɔn i k'a bagabaga de bagabagali in kɔnɔna la ne bɛna cɛya yɛrɛ la k'a bɔ i bolo donc n'an bɛ se ka bɛn o la o bɛ diya ne ye kojugu. N ka cɛ bon la hali n'a kɛra 75 000 ye i b'o di ne ma. John 75 000 kɔni tɛ n bolo nka 1000 bɛ n bolo a t'o la an ka nin ko in kɛ i ni ne yɛrɛ ka relation kama carré in kɔnɔ yan quoi.
est-ce que b'a kalama ni bɔ kɛra kalama ko ne bɛ se ka datugu wa? N y'a faamuya sa ka ɲi n bɛ 2000 fara a kan an k'a to la bayi an k'a to la. Ni e tɛ ne tɛ nin ko na sugu kɛ mɔgɔ si ye. N y'a faamu sa. 75 000 ka dɛsɛ k'o di ne ma mission sugu nin na. Ko wɛrɛ bɛ mun tɛ nin si ye sa ko wɛrɛ bɛ mun tɛ nin si ye e yɛrɛ bɛ ne dɔn ne fana b'e dɔn an bɛ se ka relation wɛrɛw lase ɲɔgɔn ma min tɛ nin si ye i ye n ka cɛ de n sɔnna nin ye turu an k'a ko kɛ ten quoi voilà an bɛ se ka taa yɛrɛ n bɛ retrait kɛ n bɛ wari di. Zena de Aba to doro me ami fiena ha aba e jata e dun be ga na ga giringiri isigi ke folo ai ni ko ni sigili yɛrɛ de tɛ bɛn sigili ko yɛrɛ de tɛ nin isigi sa isigi comme ai Zena yo de fie sa e kan lamɛn ni ko ni sigili tɛ bɛn sa isigi sa aba sa isigi ben isigi na manya ki be kuma ko ni bi isigi de ki kalmi me fɛ ka taa kangari da pupe tonton yin ta do ko a fa de do wa fa kɔrɔkɛ do mɔgɔ min yɛrɛ sugu ma dɔn ha i ka taa kangari da ye ne bɛ taga pupe bɛ taa ne yira a tonton in na tonton in bɛ ne ɲininka ne bɛ baara jumɛn na ne b'a fɔ a ɲɛna ko n tɛ baara la n ko je me débrouille a b'i jɔ ne ma ko je me débrouille tɛ baara ye ha ko moto tɛ ne bolo wa mobili tɛ ne bolo min ni avion tɛ kelen ni yɛrɛ ye kuma ye a mɔgɔ min talen don furuko la i bɛ t'o ɲininka mobili terrain dɛ no kon be mi fiena nin ko ni dusu te bene ibi kalmeri ebe ya ka chogomna na soro pupe fa fana ya ketinto etina pupe soro furu lare itunta ye kanama jawu ma ki be furu ko kuma ere foya ne kɔni bɛ na min f'i ɲɛna min sɛbɛnni la i ka taa kangari da ye ne na kun bɛɛ ye o de ye o kuma no eni pupe ma kuma ni ni pupe kumana kɛ pupe b'a la ko ne ka hakili sigi k'a bɛ ɲɛnabɔ o ni pupe ko ka be ɲanabo i hakili sigi a be ɲanabo don don ne do i yana na giringiri ni ko ina ko e ga taga ni na ni pupe ɲɔgɔn ye an b'a kuma kɛ ikuti ne awo ne kɔni kun ye hakilina min sɔrɔ ko in na dɔrɔn i ka taa kuma pupe fakɛ yɛrɛ fɛ awo e k'i kalme dɔrɔn i k'i hakili sigi nin ko in na ne bɛ ɲininka o e bɛ pupe faga kuma de kɔ wa walima e bɛ pupe yɛrɛ ka kuma de kɔ ne bɛ pupe ka kuma de kɔ mɔgɔ t'a dɔn yɛrɛ ni ne pupe fa ye ne bɛ fa kelen min dɔn pupe la o ta ɲɛna nin bɛ ka na ka n'i daga sigi mɔgɔw da la ko a don sen n'a bɔ sen ne kɔni bɛ pupe ka kuma de kɔ ne tɛ se ka nin wagati baden bɛɛ kɛ pupe ko la ale kana tilegan dere fɛ k'a bɛ n'i sen dɔ la k'o bɛɛ lajɛlen fereke o tɛ se ka kɛ ne kɔni bɛ min dɔn nin ko in na ni ne ma to a la ale bɛ to a da fɛ e subhanallah kana n'o fɔ dɛ kana to sitane ka si la e ka an ma kɔnɔ n'an tilala nin ko in na tuma min na Zena e yɛrɛ ka ko ta ka da ɲɛkɔrɔ sa han i m'a dɔn ne sɛgɛnna nin ko in na ne b'a dɔn e sɛgɛnna nin ko in na mais nin ye masako de nin t'i ni filan ko ye koyi i bɛ hakili sigi nin ko in na de hali pupe yɛrɛ tɛ se ka ko bɔ nin na i bɛ taa ni nin ko in ye dɔɔni dɔɔni n'i tɛ fɛ i ka ko ɲalen ka tiɲɛ taga dɔɔni dɔɔni nin ko in na e ye nin san janba in bɛɛ kɛ pupe kɔ o ko ɲatɔ la ko kelen kama e bɛn'o tiɲɛ n'o de f'i ɲɛna i k'i kalme ni ne ni pupe yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye an b'a kuma kɛ ayiwa baasi tɛ n'i ko ten n y'a mɛn mais ne bɛ taa fɔlɔ baasi tɛ foli ni wali ɲuman dɔn ka di ma mama denmisɛnninw jigi kɛra mama ye ala ye kɛlɛya dan hɛrɛ ka ca mama don dɔ la n bɛna se i bɛna ye duwawu kɛ mama sira ka jan ara antli an ba mun de kɛra ni ma ɲɛnɛma fara ne mago sara ne ta tiɲɛna de ne fa bɛ ne faga fu cɛyara i bɛ ka ne lasira ne o tala mun de bɛ yen o jis convocation de filɛ ne bolo nin i ko jumɛn pupe de taara convocation tigɛ ka di ne ni Fanta ma pupe ka convocation tigɛ ka di ni Fanta ma o ta mun de kɛra a ye mun de kɛ vɛrɛbako kɛlɛ wali kɛlɛ de filɛ ka ne curo dingɛ kɔnɔ an bɛ don min na ko bi ne de ma pupe kɛlɛ Fanta nɔfɛ ko vɛrɛbako yɛrɛ dama o kɛlɛ munumunu ne filɛ ne ka n'o dabiri ne da la o donna an taara pupe sɔrɔ fu fɛ yen nɔ ka pupe ci tɛ ci la ma mun da pupe kan
ne yɛrɛ ma cili bɛrɛ k'a la yɛrɛ wa yɔrɔ min yɛrɛ faga k'an tɔɔrɔ yɛrɛ fata ta ko mɔgɔsɔn fili ne kan ko ye ne kelen kungo ye k'ale t'i ɲɛdɔn fanga ko la o tuma ne yɛrɛ ye fanga dilan aw muso ne ma se k'aw ka ko faamu ne bɔra ka nin kɛlɛ in kalama n bɔra ka nin mankan in kalama kosɛbɛ mais ne ma se ka fɛn dɔ de faamuya quoi a tɛ cɛ kelen kun aw kɛlɛ kun surtout e yɛrɛ Ara mun bɛ t'i yɛrɛ bila nin la i tɛ mun kalama bɛɛ ni kɛlɛ ma fɛn o fɛn dilan kɛlɛ tɛ se k'o dilan dɛ e bɛ fɛ ka mun fɔ bon a filɛ ka nin kɛlɛ kɛ sisan a ye mun de nafa ɲɛ ne na tɛ wajulugo ye koyi ne mana wajulu kama dɛ ne kɔni yiyata pu bɛ deli ne mana wajulu kama dɛ sisan c'est très simple ko bɛɛ ka nɔgɔn i ko mun ko kɛra tantɔ ji bɔnnen kɔni tɛ se ka cɛ ne bɛ mun f'i ye sisan i bɛ fara ne kan an bɛ taa pupe deli ne ka fara e kan ka taa pupe deli est ce que e tɛ sigo la ne ka fara e kan ka taa pupe deli Allahu Akbar o kuma t'a la ne nana e de ma k'e ka convocation minɛ i ka taa d'a ma k'a deli a ka taa ka plainte retirer mais ne e m'o kɛ ko ne ka fara e kan ka taa deli est ce que e falen tɛ diɲɛ kɔnɔ tɛ tɛ pupe sago sɔrɔli anw na Ara est ce que i dafalen don fɔlɔ ko fila kɔni don kasola taga ou bien an ka taa deli a fanga ni maa tɛ filɛ ye dɛ ne kɔni bɛ mun f'i ye o y'o ye ne tɛ taa pupe deli wa ne tɛ taa kasola ne nana e de ma n ka taa n ko bɛna convocation d'i ma i ka taa deli n'i ma taa deli i b'a to yen n muso ɲɔgɔn ne ka t'o deli o t'o sago sɔrɔ ne na n tɛ taga bi n tɛ taga sini ne ko Ara mun de bɛ aw musomanni ninnu hakili la ko musomanni wa ne de ka musomanniya ayi kuma n'a fɔ cogo de don i bɛ hakɛ to ni kuma ye digiri la sisan aw filɛ nin kanu jalan kɛlɛba in na sisan ni cɛ dɔ y'aw ye cɛ bɛ se ka na ɲɛbɔ aw fɛ cogo di k'a b'aw furu aw ye nin kan kan Ara ne kɔni t'a la na filɛ ne ta ye k'i bilasira de cɛ fosi tɛna aw ye nin kan kan k'a bɛ ɲɛbɔ aw fɛ k'o k'aw furu e bɛ wajulu de la halisa ne ko e bɛ taa pupe deli wa i tɛ taa deli ne na kun tɛ wajulu ko yɛrɛ n'i bɛ sɔn wajulu la i k'i sigi na taa ko la gɛrɛ na nɔ i tɛ wuli ka taa misiri kɔnɔ ne ye ko fila de da yiri la an ka taa deli ɲɔgɔn fɛ ou bien ka so wala i bɛ taa deli wa i tɛ taa deli Ara i ka ko in solution tɛ ne bolo a solution tɛ e bolo parce que ne bolo e nana an k'i dɛmɛ de n'e nana e bɛ ka na ko ɲagami Ara vraiment solution tɛ ne bolo solution tɛ e bolo solution tɛ ne bolo donc e tɛ se ka taa deli ne ko di ma an ka taa deli où est le problème kɛlɛ kun ne k'e ma fɛn ne de fɛnɛ ko i ma ko ne tɛ taga deli n'e ka taga deli n'a sɔrɔ ne tun bɛ se ka taa deli ne kelen tun tɛ taa deli a sera ne k'e fara n kan fantan dusuba i ɲɛsuma don dɔ de fɔ de ye ne kɔni t'a ne la yɛrɛ bolo e bɛ yan nɔ k'e bɛ ko de kun a fɔ ko pupe ma e yɛrɛ kunkolo ɲagami k'e contaminer a bɛ bali ne Ara la est ce que ni Ara kunkolo ka ɲi fɔlɔ i ye kojugu kɛ parce que ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna